سورة الفرقان آية بيورونغلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيتنا سوية هجريا باكلي أني كمناني أني بناني أني دورو شهر رجب minye hijira sankalo wolon fulana be suynye umugani nani nay miladi nasaraw ka jate ba fulani mugani nani sankalo fulana be suynye o duru nay ambe dawla bugun masjid rajago ambo kono. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا إلى آخر الآية. ni aya min fule ka kala kunu ala ye junubu ba saba fo akwala ka jonyumawu ute fen wore ka fara ala ka ute fen wore bato ka fara ala ka ute nin fana faga ni mini ala ya fagali haramu ya ute jene yake akoni mogo munu nye nonun ke ibi ka sara kumbe nyogonya ala fe yomale qiyamah do la jaba be jidi ka dugule ka ibe dume la jaba inkono idoyale ijasile bi ayam min kala nalako illa man taba foni mogo min tubira kabo mushrikiya la ikanyana ya kono jiya ube ni mogo min tubira kabo mogo fagala ye mogo faga ke tubira kabo ala depi jiya kono ube ni mogo min tumbe jene yake itubira kabo ala kito jiya kono wa amana illi manani alaye wa amila amalan saliha ye bara nyumake bunkasiru ko chokore ay جاجاؤه على ما فعل من هذه الصفات القبيحة ما ذكر. ni mo min ni man kutu jugun nununke mushrikiya mo faga jeneya min fora aya kono odai kasarai illa man taba ay fi dunya ila Allah azza wa jalla min jami'i jalika fa inna Allah yatubu alayhi. foni mogo min tubira jiya kono kabo nimbela itubira kito jiya kono kabo mushrikiya la itubira kabo mogo fagala itubira kabo jeneya la ala be eka tubu mina mbalmu tubu sarati walili tawbati shurutu khamsa surutan khamsa sanan katabu ibn kasir ka tawsiri to no folo ankaru tubu mun fule ka fo sarati duru be tubula. al-awwal wal ikhlasu lillahi azza wa jalla fi tawbati folo ikatubu inna ikiddu sugun kala shala kelembewe kana tubi jiyan nafado kama kana tubi yere jira kama kana tubi pour mogo kame kana tubi
diɲɛ antere do kama tubu in bɛ kɛ ala kelen pewu de ni tubu kɛra mɔgɔ dɔw de kama u bɛ diɲɛ nafa dɔw de kama u bɛ yɛrɛ jira u bɛ mɔgɔw ka min karasa tubira ka bɔ nin na kun tana kan ala mako tɛ ka tubu la tubu ka kɛ ala kelen pewu i ko dusukun kalase ka tubu kɛ ala de nin ye sarati fɔlɔ ye wasani annadamu ala ma hasala minhu min jambi fulanna i ka nimisa junubu min tɛmɛna i bolo i ye junubu min kɛ i ka nimisa la ni hakilila jiginna junubu in na dɔrɔn i ka nimisa sɔrɔ i dusukun kɔnɔ nin de ye sarati fulanna ye a kana kɛ e ko e tubira ka bɔ junubu la mɛ harisa e ye junubu min ka nimisa t'i la i b'a baro bɔ fo i bɛ yɛlɛ i bɛ nisɔndiya n'a ye o tɛ tubu ye nimisa de junubu min tɛmɛna i bolo nimisa la nin ye sarati fulanna ye wasalisu al-iqla'u anhu fil hal sabana i k'i yɛrɛ bɔ junubu in na o yɔrɔnin bɛɛ n'a y'a sɔrɔ i ka tubu yɛrɛ i tun b'a kɛ ka ala ka wajibi dɔ de to ye n'i kɔni tubira de wajibi in kɛ o yɔrɔnin kelen bɛɛ ni e tun bɛ ala sɔsɔ dɔ de la junubu dɔ de la i ko tubira ka bɔ a la ala sɔsɔ yi junubu a to ye o yɔrɔnin bɛɛ awa n'a y'a sɔrɔ tubu in hadamaden hakɛ dɔ de don ni min ye hadamaden hakɛ dɔ de ye hadamaden dɔ de tɔɲa ka hakɛ dɔn t'a yafa ɲin'a fɛ n'a y'a sɔrɔ tɔɲali min a yɛrɛ bɔra kalama t'a yafa ɲin'a fɛ a ka yafi ma la i ka tubu dafa dɔɔni kibaw ko n'a y'a sɔrɔ kɔrɔfɔli de don kɔrɔfɔli a bɔra kalama a y'a dɔn ko i y'a kɔrɔfɔ t'a yafa ɲin'a fɛ karisa n y'i ka kɔrɔfɔli min kɛ komi i yɛrɛ bɔra kalama kaba yafa ma la o n'a y'a sɔrɔ a ma bɔ kɔrɔfɔli in karama kana to o ɲɛfɔ a ye kana taa o ɲɛfɔ a ye mɛ an y'a fɔ cogo min i tun b'a kɔrɔfɔ yɔrɔ minnu na ni i sigira o yɔrɔw la i b'a tanu ka jogo ɲumanw fɔ ka duwawu k'a ye ni nafolo de don wali taare de tun bɛ e bolo yɛlɛ wali nafolo de don suɲa u bɛ y'a nanbara taa kalama ni ko i tubira ni se b'i ye a ka nafolo saga ma i bɛ se ka saga ma cogo o cogo n'a yɛrɛ bɛ balo la hali n'i ma ko in ɲɛfɔ a ye a ka nafolo in ka saga ma n'a yɛrɛ tɛ balo la pewu a ciyɛtabagaw bɛ taa ka nafolo d'a ma a ka karisa ka nafolo dɔ de filɛ nin ye i b'a d'u ma ni a yɛrɛ tɛ e t'a ka ciyɛtabaga si dɔn nafolo in saraka t'a tɔgɔ la ala b'a lase a ma a bɛ yɔrɔ min n'a y'a sɔrɔ se tɛ e i tubira ni tubu kɛra tubu kɔnɔnajɛya ye i bɛ ciden ka disa kɔnɔ mani akaja amwala nasi yuridu a'adahu Allahu anhu wa man akaja amwala nasi yuridu itlafahu atlafahu Allah ciden ko ni mɔgɔ min ye mɔgɔw ka nafolo mina e ka laɲini yɛrɛ ka nafolo in sagi hari n'i ma se k'o sagi diɲɛ kɔnɔ ala b'a sagi ye mɛ ni mɔgɔ min ye mɔgɔw ka nafolo ta pour k'a tiɲɛ de o nafolo in bɛ tiɲɛ i bolo de dɛ donc ni tubu kɛra kɔnɔnajɛya tubu in i y'a siri dusukun kɔnɔ ni wari tun bɛ ne bolo sisan karisa ka hakɛ in bɛ n b'a saga ma mɛ se de t'i ye n'i ka tubu kɛra tubu minalen ala fɛ ala yɛrɛ bɛ nafolo in sara yɛrɛya ma warabiu tubu sarati naani na ali azimu ala alla ɲauda a siri dusukun kɔnɔ ka dantiga ka ko ne bɔra junubu min na n tɛ sagi ka taama tuguni n tun ye wajibi min to ye n ye wajibi n b'a kɛ n t'a to ye tuguni n tun ye junubu min kɛ ala sɔsɔ min kɛ n bɔra ala sɔsɔ ye n tɛ sagi ka taama tuguni dantigɛ nin fana ka i dusukun kɔnɔ nin ye naaninan ye والخامس أن تكون توبة في الوقت الذي تقبل فيه توبة يكتبوا كي وقت كنو وقت مين نتوبوا بمنا كنو ده توبوا سارتي دورنا ينيني توبوا كي وقت كنو وقت مين نتوبوا بمنا كنو o waqti cogoya fula bala min ye gorobali abe beka ni min kerekerelen do abe be kerekerela abika
min ye gorobali ala ko yawma yati badu ayati rabbika la yanfa'u nafsa imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabati fi imaniha khayra ala ko dommi ni tigi ala ka tamanse dobena ni ala ka tamanse ni tigi ala ka tamanse ni odo na ka tamanse do nana odo la yanfa'u nafsa imanuha lam takun amanat min qablu ni alaka no tamanse nana domi al ittiga alaka tamanse no onana domi mu'min tummake mu'miniye odonye odonni ko be ke mu'miniye kalimanati nafa aw kasabati fi imaniha khayra ube etunye mu'mini dede mi kalimana yin kono ma herake donc no tamanse nana ni e ko be tubi kake herake bagay ati nafa o tamanse munye tile boli tile bife hada maden ka tubi sani tile ka bo tile bife ni tile bora tile bife tubu temina de oda to chide nyeni aya tafsiri chide ko la tanqati al hijratun hatta tanqati tawbatu wala tanqati tawbatu hatta tatlu as-samsu min maghribiha chide ko hijrate tige abada foni tubu tigera tubu fana tettige abara foni tile bora tile binfe ni tile bora tile binfe hiju bet ewa minye tubu bettige odela ani aya dona na chiren ko aya mi ninyede mimbe beka tile boli ni tile koni bora tile bife tubu teminade tubu sarati durna tubi sani tile kabo tile bife nimbe beka min be kere kere ya fana tubi fana sani nin kanay gono na saya kana ima waya jumay ala ko walaysati tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at ala ko walaysati tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al maut qala inni tubtu al ana ala ko tubu te mogo yede mogo munun be bara jugu ke fonni saya nanu dola kelema ba fo sisa ne tubira tubu to wulu tigla moy kiden fana ko inna allah yuqbal tawbatu ahadukum ma lam yukhariqir kiden ko ala baw dola kelen ka tubu mina ninni mabbo kan foy gonon kono ninni nana gonon kono ni boli be nyogona ni koy be tubi ala tika tubu mina wakati wala tubu sarati ni sarati durude ni mogo min tumbe junubu la jian kono ni tubira kabo junubu inna ni sarati duru da farai ka tubu la ala bi ka tubu mina ambe ala deli ala kanke tubu bagay kabo anka junubu la ambe ala deli fana ala kanka tubu mina nye o ko fe ambe continue bunka siri ka tawsir la ako وفي ذلك الدلالة على صحة توبة القاتل أقول دليل بني آية لا كم مغفغلا هاري ني يرتوكو كم مغفغلا ني توبرا يكتوب بسها هاري ني توكو كم مغفغلا كي تونيا نما يكوني كونو ني توبرا يكتوب بمنا ني آية يو الدليل parce que تمومي على يمغفغا فو أكو إلا من تاب ولا تعارض بين هذه وبين آية النساء بونكسيري كو بالمليتني آياني سورة النساء كآية نيغون تشنو آية فلاين تبلا من نيغونا سورة النساء كآية جمعي ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم كتا آية لبا ala ko ni mogo ni tugu ka mu'mini faga ikasare jahannaba de وآية نيني آيات نغنغولي فإن هذه وإن كانت مدنية إلا أنها مطلقة سورة النساء كآية هرنا يا سورة النساء وآية جينا مدينة دي وآية دي كما دي فدرو كابلاتي فتهمل على من لم يتوب
ambe suratul nisa ka aya bila mo kare min matubi ni ala ko ni mo min yem mo faga ki tugu ka mu'mini faga ika saray jahannabay tubu ko forewa tubu ko fomaye donc amba fore sisa suratul nisa ka aya la nyini be munka ni mo min yi tugu ka mo faga ima tubi ka bola ika saray jahannabay لأن هذه مقيدة بتوبة parce que ni aya min fule ni ika jahannaba don shiri tubu baliya de la ni aya ike jahannaba doni shiri tubu baliya de mais ni tubira jahannaba boliti jahannaba doni tika summa qad qala taala o ko fe delila wure bambolo ko ni mo min nya tugu ka mo faga na tubira alaba ka tubu mina wo yejumay إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ala ko ni mogo min ye mushrikiya ke isharaka ina sera Allah gara ko ale ala te yafa ima me junubu min ye mushrikiya tanade ala ko ale ala bo yafa mogo ye Allah gara min ya ja mogo faga bola mogo faga ote mushrikiya donc yibe ala ka jen koro ala be yafa mogo fagala akoy tay ate yafa mushrikiya de la aya wure bambolo min beke delilaye ka fo mogo fagala na ya tugu ka mogo faga na tubira ka tubu be mina qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a ala ko cide ma funka jonye ko ala ka jon munun dante mina uyere ka junubu bawke ka junubu chamanke akana jigiti gala ka nemala ala be junubu be yafa وغير ثبتت سنة صحيحة عن الرسول الله صلى الله عليه وسلم بصحة التوبة القاتل سنة ثبت لهم فنصر الله حديثة ثبت لهم فنصر الله تيدم بولو كوني مغمي يرتقو كمغفغنا توبر لبا كتوبو منا كما ذكر مقررة من قصة الذي قتل 100 رجل ثم تاب فقبل الله توبته وغير ذلك من الأحاديث كما أصابتنا تشيكا قصة تشي من يمغف كما فغا وكفي التوبرا على يكتوب منا كتا أنا يغنى مهرسة جامع وكي أكا قصة نالي مغبي كنونتوني كنونتو رفا ka tugu ka mogo bi konontoni kononto faga aw ako ku ka doni ke baga yirale la ko ale ba fe ka tubi akata doni ke baga nyini ka na ka tubu be mina uye ala batola bado yirala me doni ta bolo atara ala batola infe ako mogo do de do aye mogo bi konontoni kononto de faga na yala tigi tubira aka tubu be mina wa ala batola bato kela dero doni tabolo ako ikatubu temina ala makote katubula che diminara mugo minya mugo bi kononto faga o ye danger de ni wona ni man ni mi janti rola aya jabi nin chogola che diminana aya yere faga aka mugo faga ta kera keme akwa ye doni ke baga iranna uye doni ke baga bado irala atara doni ke baga infe ako mogo do de do aye mogo keme de faga ka tugu yala na tigi ko abe tubi ala baka tubu minawa doni ke baga ko jombe she ka do tigi ni tubu che ala baka tubu mina jombe she ka do ni tubu che ala ba tigi ka tubu mina ala baka tubu mina doni ke bawo nya do ta mansela kamba iredema akwala bi ka tubu mina jombe se ka do ini tubu che me ifule dugu kolo minna ni ye mugo keme fagaye dugu kolo nyumante ya nyede boya dugu do fule yamfe dugu nyuma do mugo nyuma udebe ta o dugu la ika fara mugo nyuma ukaye ika ke alabatola ika faruka nin dugu imani boni dugu ina che bora dugu ina abe dugu fulani nyogo nche yoromi saya nanama
nema malikaw jigina janga kata malikaw jigina nema malikaw ko ande ben ninni mina aba fe kata tubi de tubi imba duskunna de fanare ande ba nimmina janga kata malikaw ko ay ande ben nimmina koy ni mahera ke akanyana mo yakuna yem go kemede fa umabbe alaye malika wurenna ti hadamaden sawrala akum malika groupe fulay na kum mumbe aw ni nyogon ce yade o ko nin ce kan nimmina kibariya dero aye mo kemede fa aye tubu mina duskunna fana abita tubi sayade fule kanama nema malika wa unjigina jangata malika ujigina an nema malika ko ande ba ni mina parce que beta tubu yoro de la tubu imba duskunde la fana jangata malika ko wulude ba ni mina ko parce que yen nin kemede fa ma hera ke abada malika imbe hadamare sawrala akwai nin te bashi aye dugu kolo fulani aye dugu kolo fula ayu uche aya suma na ya soro chei ni dugu kolo min kasuru aka konte o dugu kolo mogoye na ya soro ni dugu kolo nyuma inde kasuru abe jate mogo nyuma de nema malika uba ni mina na ya soro ni dugu kolo jugu inde kasuru janga kata malika uba ni mina uye dugu kolo fula cheni nyogon suma uya soro ani dugu kolo nyuma in kasuru ni sibrinya kele doko tumami sayanna na man ni makara minna bala ko ani dugu kolo nyuma ingere yara abake kala maga minke ani dugu kolo nyuma ingere yara ni ode ala ya katubu mina nema malika uya ni mina donc ni nya yiranna ni tugu ka mogo faga aya chamambe ahadisa chamambe ibi katubu ya be minade yo suratu nisa itayre ambo bilade ni mogo mi matubi kasoro suratu nisa ita Abdullah ibn Abbas niye ahkam al-Qur'an al-Qurtubi ibn Abbas ye kuma fula fo yorola parce que ba fo ko ibn Abbas de ko ayatu muhakkama de ko amatu sede ko niye mogo faga mu'mini faga yitugo ko be dume jannaba Qurtubi ko ibn Abbas ye kuma fula de fo ibn Abbas hikima mimbala doni mimbala famu mimbala ceedo na ibn Abbas nyinin kama mogo faga folode aba fe kata mogo de faga anana ibn Abbas nyinin ka ko yala mogo niye mogo faga ikatubu be minawa akon niye mogo faga la makoti katubu la ibe dume jannaba ko ceetara ibn Abbas ka kalande na sigi nyogo munu be ko ibn Abbas ko andella ka kuma do me ela nini te kelenya de edella ka fo ko ni mogo minye mogo faga ka tubu be mina e fule ka fo ni nye ko na ye mogo faga be dume jannaba ko lata ka tubu mina atubu te mina buna basa ko akon ni nya famu ni nya na nya don ni nade ni ma mogo faga aba fe kata mogo de faga nye ni mfaye da ka kama kankari daye akanata mogo faga jama'u do wulila kata ce no fe kata sege ya sor buna basa ya fo choma bo chokodela atumba fe kata mogo do refa me buna basa ko min ka tubu be mina o yem mogo de faga anani mayin yininka ko ka tubu be mina buna basa nin kuma fura de bala min ye mogo faga kateme o nana ma ko ka tubu be mina akum min mai ka tubu te mina niya faga be dume jahannaba kono o man yaqtul mu'mina muta'ammida fajajahu jahannama o ya soro ma faga de folo ni tara Qurtubi ta be nimbangi yede donc suratu nisa ita ani nonun te nyogo ngulide ni mogo ye mogo faga aya tugu ka mogo faga na tubira aka tubu be mina fa ulaika o kalana fa ulaika nunun tigila mogo munun tubira nin chogola kabon nin ko jugula yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati ala bin nunun de kabara jugu aba yele makka ke nyumay kele nan ambe tawsir foloke ala bin nunun de utumbe bara jugu minna ala bu u yele makku ke bara nyuman kelawe itumbe mushrikiya minna ala bu yele makka bu mushrikiya la ku ke tawhidi tige ala kelempe bato baraw itumbe mo faga minna ala bu bola mo faga ina kake mo ewa hakke koroshi bagay itumbe jeneya minna ala bu u yele ma ku ke yere tanga bagay
parce que tawsir fula benina ayem bu fula beta bun kasir bu fula beta wodi atako wa fi manaha qawlan akunni aya mana ko kuma fula bala ahaduhuma kuma fula indola kele annahum buddilu makana amali sayyati bi amali hasanati mana ala yafalike wuye utumbe bara jugu kele minna ala yu yelema ku ke bara nyuman kela wuye ay humul mu'minuna kanu min qabli imanihim ala sayyiati faraqiba Allah bihim an sayyiati mana ulu ye mu'minu ye utumbe ukalliman yanye utumbe bara jugu mununya ala yu kanu kubo o bara jugu la kata ala yu kanu ku yelema kabo bara jugu nununa ku ke nyuman kela wuye فحولهم إلى الحسنات ألا يلما كبو بارا جوينا كو يلما كتانيوما فابدلهم مكان سيئات الحسنات وتمبك بارا جو منونك ألا يكبارا جو منون يلما كبو بلوكو كنيوما كلاويه وقال الشهيد بن جبير أبدلهم الله بإبادة الأوثان إبادة الرحمن سيد بن جبير كو ألا يلما كبو بوري بطولا كوكي ألا بطولا وابدله بقتال المسلمين قتال المشركين وتنبش لما فغمنا ألا يويل ما كابوش لما فغليلا كوكم مشركون فغبغي وابدله بالنكاه المشركات نكاه المؤمنات وتنبش مشرك مصفر منا ألا يويل ما كوبولا كوكم مؤمن مصفر بغي وقال الحسن البصري أبدلهم الله بالأمل الشيء amalan saliha ko ala yu fale ku be bara jugula ku fale ka bo bara jugula ku ke bara nyuman kala wiye wa abdalahum bi shirki ikhlasa itumbe mushriki ya minala ya fariuma ka kuma ikhlasu ye wa abdalahum bil fujur ihsana utumbe fajirani jena ya minna ala yu o yele makabola ka kuma yere tangaye o bil kufri islama itumbe kafiriya minna mushrika minna ala yu yelema ko ku bolo silamiya ni nye tawsiri folo ulu yere de yelema na kabo juguma kela wala ka kenyu mankela yesisa tawsiri folo fule al qawlu sani kuma fulanna anna tilka sayyi'ati al madiyati tanqalibu bi nafsi tawbatin nasuhu hasanati kuma fulanna itumbe bara jugu mununa de ni tubira tubu imbu ka bara jugun yere de yele mashisa ko ke bara nyumay wama jaaka illa li annahu kullama tazakkara ma mada nadiman wastarza wastaghfara mu ñoo fanake parce que wakati atubilen ko fe na a hakli jigina aye junubu minke kateme na hakli jigina o junubula aba yere sagi kata alama aba astaghfirullah فينقلب جنب طاعة بهذا الاعتبار ولا أكد جنوب بيل مكة كما بطوي نين الله عليه فيوم القيامة إذا وجدهم مكتوب عليه وإن وجدهم مكتوب عليه فإنه لا يضره أو يوم القيامة دو هرنا يا كبارا جوين شبلي سورا كبارا غفي كونوي مياتا تورو توني بس يا سورا لا يا يلما أمام يماي Allah ya yelema wa yanqalibu hasanata fi sahifatihi akabara jugun be yelema ka ke nyumande bara gafe ko kama sabata as-sunnatu bizalika nin tafsir fulana min fulani nye hadisa do sabatirala annabi jar hadisa inna nabi jari bolo qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko alaka ciden ko alaka taruna kisibaka inni la a'rifu akhira ahli an-nar khuruja min an-nar wa akhira ahli al-jannati dukhula ila al-jannati ko ciden ko dondola shebawye ako mo laba min be bo jahannaba dawna ne bado mo laba min be do arjanna dawna mbodo yuta birajuli ciden ko oyede ceedo de bena ni ceedo ye fa yaqulu nahu anhu kaba'ira junubihi wa saluhu an shighariha nuni cey nana alama
awa ala ba fo malikaw ye ceyin ka junubu ba ayo be mabwama ka ka junubu ba dogala kana ka junubu ye aya ka junubu ba mabbo ama aka nyininka aka junubu mishewla aye junubu ba mabwama ku bila kerefe aka nyininka aka junubu mishewla qala fayuqalu lahu amalita yawman kaja kaja wa kaja wa amalita yawman kaja kaja wa kaja uyecce ka junubu baw boanye koro kanana ka junubu musewe malika ubake ka jini ka ubani ka junubu musew kelenkele nim junubu musew min fulani nye nin do mashina ina yen ninke nin junubu musew min fulani nye nin do mashina ina yen ninke fa yaqulu nam che nyire ba fu honyake la yastati'u an yunkira min jalika shay'a atesika fo nan karyalawo o ba nyini ka fiyo fela atesika fo nan karyala ayre ba fu fa yuqalu fa inna laka bi kulli shay'ati hasanata ni junubu be yira la nin chogola ayre jora bela nyaake ewa malika o ba fo ay ika bara jugu munu fule ninya akelenkele ala ya faliye kanyuman bila nola فيقول تشيبا فيا ربي عملت أشياء لا أراها ها هنا تشيبا أنتي ألا ني بارا جوجو دوكي نياتو لا يادي ناتا منوا ني بارا جوجو دوكي ني نياتي أولو لا يادي قال فدهك رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواججه تشيدي نيللا فو أتاكا جرو بانجرا parce que ni tchiden ka yele na ale ka yele danyere nu ya ka nyefe nyuye kaka le tokeu ale tay yele misenu de ni tchiden ka yele bonyana de ba fo yele la fo ta ka juru yera tchiden yele la fo ta ka juru yera ni hadisa be sahih muslim kono donc ni hadisa ya yira hein ka fo ni tubira ka bo junubu la junubu nyere de be yere makka ke nyumay ika junubu yere de ala bo yere de yele makka ki man nyumay summa qalat al-aha donc ni ayat tawsir nin tawsir fula de bala ki yere makka bo mushrikiya la ki ke tawhid tigini dusun kala simo ala batolay ki yere bo e wajene ya la ki ke mo tangalenye ki bo e wa mu'mini fagala ki ke mushriku kele bagay ni ayat tawsir fula na ka bara jugu nyere be yere makka mi ika bara gafe kono ka ke nyumay ayat to madda fare وكان الله غفورا رحيما او علي جنوب السطر بغد نابا يا فعلي النعمه كلادي نابي جون سطر كتانديما فويبي توبي ابي كتوبو منا غفور انكم مستنق من المغفره مغفره ربو كنا نيجي بانكو فلاديرو نو بتاكل يرو لايبا سوري كنا ابي فيم فلاني abe kunkolo sutura ni ya sori kunna dura be kunkolo sutura afulana negen ni binye nunu ni munu ni tamanu mena ewa kunkolo ma abe do kunkolo fanani oche afuru bora odela bolla nyini munye jon fana ebe ala soso ka junubu ke mogota kala mala bi sutura jiya kono ibe ala soso ala bi sutura ibe junubu ke ala bi sutura mogota kalama abe sagi ka yafaye ولا تقهتني فلك ورفوا كنوني يكونوا والله لو علموا قبيح شريرتي لا با سلام علي من يلقاني سلفوا لبو يرما جيغده تمامي مغو باتانو وبابونيا اكو والله اكو كوجوغو من بن بولو غوندولا na ya soro ne bonya bagaw ni ne karama bagaw ni kam go nyuma yodo hari nunu ne benna hari nuni benna sirala ute salamu biraneka ala soso min benne bolo junugo gundola junugo min benne bolo gundola nutu nyodo hari nuni ne benna ute salamu birenka jombe ala soso ala bi sutura abe sagi ka yafa ima salafu do ko akonni kasa tumbe junugo la ko mo te sega gere wurula nala jon sutura baga de mo chama mo ba jate cogodo de ya to ni ciden karisa nona ni tanuna ikafu allahumma ajalani khayra ma yajunnuna
ولا تأخذني بما يقولون وأغفر لي مما لا يعلمون كيرن كوني تانونا يكا فونتيكي الله وبين مين فونكا إكين مغنيومي كتموكا ibe min fonka kintanu ni minye ikinya kateme oka ala ubake ka min fonka fana kintanu naye kasurun kabara nyuma yerete ikani minanoye ewa junubu min benne bolo nuto do iko ya fanye ni tanuna ninde fode men balimaw anni sirafu kajade sarafu tumbe sirafu ngo fenye ku tanude do hari an ka karamogo ba an ka wati karamogo ba ka tanka Cheikh Ibn Baz